Lamɛ dabilara bɔn kɔnɔ sa, denmisɛn minnu bɛ o kɔfɛ, i yɛrɛ k'o lajɛ sa. N'i ye Brésil ye, u bɛ lahala min kan, lahala dɔ fɔ fɔra ɲɔgɔn kɔ ka taa kɛ ten. N'adamaden nana kɛ foyi t'i bali, foyi t'i sen minɛ, a tɛ fɔ i ka foyi kɛ, o tuma sa, bɛɛ ka pistolet kelen kelen b'i kun. Sisan a daminɛ, o bɛ ka mɔgɔw faga wari nɔfɛ dɔɔnin dɔɔnin, a dogolen don. A bɛna se don la, i ka pistolet dulon i la, mankan foyi tɛ bɔ a la. An jɔrɔlen bɛ n'o de ye. Ameriki dɔrɔn tɛ, a bɛ n'i fɛ yan de, a daminɛna o. A ko maa bɛ wagati min na, a ko kuranɛ b'o fɔ, wagati min bɛna kɔfɛ, a b'o fɔ. A ko sabaw ma ko nin kuranɛ aya, a ko a y'a jija, a ye baara ɲumanw kɛ sisan, a ka mɔgɔw ka baara ɲuman kɛ, a y'a furu ka baara jugu to yen, han, a ka ɲɔgɔn ladi ni ɲuman ye. A ko fo i bɛ t'o la, fo don dɔ bɛna kɛ, i bɛna bakiliya gɛlɛn ye, mɔgɔw tugulen b'o kɔ, maa t'a fɔ maa ma maa sɔn Ala kosɔn. I bɛna ni dungo ye, ni dungo o de bɛ bɛɛ fɛ yen, bɛɛ de b'o baara kɛ, alimami b'o kɛ, alimami falako b'o kɛ, bɛɛ b'o kɛ. N'o banna, bɛɛ bɛna kaba i ka hakilina la. N'i ko bɛ min la de, ko ne dalen ɲɛ minɛ, e jɔlen ɲɛ b'o la. Seydina Bakari ko n'o waati sera, ko bɛɛ k'i jija i kun kan don n'o tuma. A ko sabaw ma ko aw tɛmɛnen kɔ, a ko don dɔ bɛ ka na, a don dɔ bɛ ka na, o don de tɔgɔ ye ko ayyamu sabri, ko sabali don. I sigilen a bɛ komi i ka yeelen Ala ni mɔnɛ fɛ, i ɲɛ bɛ mɔnɛ ko de tɛ se k'a bɔ i yɛrɛ la. A ko n'o don sera, ni maa min sera ka sabali ka minɛni kɛ sariya ma, a bɛ komi ni maa min bilara k'i k'i tɛgɛ fa tasuma kami na k'i jɔ n'a ye, i kana fɔ su, i kana bila. A ko n'o wagati sera, an filɛ o wagati de la o. A ko n'o don sera, ni maa min sera ka ɲuman kɛ o tile la, o ni aw sabaw cɛ 50 baraji de bɛ d'a kelen ma. A kɛlen ka nin fɔ, sabaw ko u ka cɛ 50 wa anw de ko aw cɛ 50 baraji bɛ d'a maa kelen ma. Bɔlɔn falen filɛ ni ko gansan na. Allahu akbar. Wato ayiwa, a ye nin bɛɛ fɔ sa, a y'a bɛɛ fɔ ka na ka kangari bɛɛ da cɛw ye, ka kangari da musow ye, minnu man ka kɛ n'olu daminɛ na ka taa nin bɛɛ lajɛlen. Watubu, aw ka tuubi ka taa Ala ma, jami'a, aw bɛɛ lajɛlen, ayyuhal mu'minuna, ya aw mu'minu. Ni ayyuha ale ni ayyuha ya ayyuha tɛ kelen ye. Ya ayyuha lifu b'o o hayi ɲɛ, ale ta a ye ayyuha dɔrɔn, lifu t'a ɲɛ. Ni ye cɛ ni muso bɛɛ ka kan nin na, e mumuni kɛ, tuubi ka taa Ala ma don o don sɔgɔma. I bilalen bɛ baara, i bilalen bɛ k'i ka baara kɛ, i dɛsɛlen bɛ k'a kɛ, a fɔli b'i ka fɛn to yen, i bɛ k'olu kɛ. O tuma ka n'i jigila tigɛ ne Ala la, ne de y'i bila a la, ne de y'a tuma se i ɲɛna. Tuubi kana ma, n bɛ yafa i ma. Allahu akbar. A dɔrɔ aw tuflihuna, aw na kisi Ala ma n'aw kisira. Aw nin aya in nin nasa kana ko wa hurrima dhalika ala almu'minin. Ha, azaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Ay o aya in n'o tɛ se ka bɔ yen. Aya bɛ ka kalan nka sa, baara wulilen don, baara dira nin ma. Wa ankihu layama, aw silamɛw ka muso cɛntan bɛɛ lajɛlen furu kabini aw la. Muso o muso ni cɛ t'a fɛ, ni npogotigi don, n'i y'a ye, a ɲini somɔgɔw fɛ. Muso o muso ni cɛ t'a fɛ, a cɛ de sara wa, walima cɛ y'a bila de wa, han, n'i y'o ye musokɔrɔba la, o furu. Wasalihina, a ye furu mumini ɲumanw ma kabini a ka jɔnkɛw la, a n'a ka jɔnmusow la. In yakuni, ni hɔrɔn ninnu kɛra fukara, ni fantanw don, yughnihimullah, Ala bɛn'u kari kabini a ka fisamantiya la. Ala ale de ka hinɛ kɔrɔ fɛrɛlen bɛ dɔnni masa dɔ n'a ka jɔnw ye. Ayiwa, an ta a taa tuloma dɔ ka nin lamɛn. Wali yastafifi alladhi, aw cɛ bɔnna minnu bɛ yen n'aw ma muso furu fɔlɔ, aw muso gwana minnu bɛ yen ni cɛba b'aw nɔfɛ fɔlɔ, wali yastafifi alladhi, aw ka aw k'a yɛrɛ sɔn minɛ a kana jɛnɛya kɛ. Cɛgana minnu ni muso minnu bɛ n'olu ma furu sɔrɔ fɔlɔ u k'u yɛrɛ sɔ minɛ ka bɔ jɛnɛya ma hatta yughniyahumullah fo Ala kana t'u kari min fadlihi ka bɔ a ka fisamantiya la f'i ka muso furu don min a kana jɛnɛya kɛ la hawla wala quwwata a nana hadisa la Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko man istata'a minkumul ba'a فليتزوج ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وجاء ويكون بترك استعمال الأقاقير التي تقوي الشهوة. سلا أكو تقول من بولا ni se b'i ye ka muso furu i ka muso furu muso gana minnu bɛ yen n'a ye cɛ sɔrɔ a ye furu ma o man lam yastati ni maa min ma se ka furu i ma furufɛn sɔrɔ fa alayhi bisawmi i ka sun fa innahu i k'a dɔn sun wa ja'un o ye tigɛlibaga de ye lahu ni dungo damu na n'i bɛ sun a bɛ sawa tigɛ ka bɔ i la o tɛmɛnen kɔ wa yakunu n'i b'a fɛ i k'i yɛrɛ sɔ minɛ o bɛ se ka kɛ bitariki istimali al-aqaqir furaw bɛ yen i b'olu ta n'i y'o ta alati fura minnu tuqawwi ash-shahwa fɛn minnu bɛ ni dungo fanga don i la komi vitamini bɛ fɛn minnu na i b'olu ye k'o to yen ka n'o fura fasɔn si ta o istimali diddiha fura minnu bɛ yen n'o bɛ ni dungo lafu i la i b'olu ta i kana jɛnɛya kɔni kɛ fiyewu. Allahu akbar. Allahu akbar. Maa minnu yabtaghuna al-kitaba jɔn minnu bɛ sɔngɔ sɛbɛ jɔn ɲini ba bi a ko al-kitabu min kitabu zalika al-kitabu ani zalika al-kitabu a bɛɛ ye kelen ye nka kɔrɔw tɛ kelen ye ayi min kitabu min bɛ yan o ye sɔngɔ sɛbɛ jɔnya sisan jɔnkɛ b'i bolo jɔnkɛ in ko matigikɛ ne b'a fɛ ka kɛ hɔrɔn ye wari fɔ n ye i ka dele da n ye n ka taa wari ɲini o kɔnɔ ka na n'a ye ka na d'i ma n bɛ hɔrɔnya min na u ko ne ma ko mukataba ni sɔngɔ sɛbɛ jɔnya a dɔnna jɛni fɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam cogo di Salman al-Farisi dɔnnibagaba don a ye a fa tun ye dɔnnibaga masakɛw don kitabuw b'u fɛ yen o ye a dɔn abarahimiya ni sariyaniya ni nasaraniya olu de bɛ baara bɛɛ kɛ n'o ye a y'o kitabuw kalan diinɛ diyara ye diinɛ diyara ye wulila k'a bɛ taa diinɛ ɲini kerecɛnw y'a janfa janfa fanw na n'a ye kerecɛn karamɔgɔ min kɔmɛ n'a nana waati k'o fɛ yen a bɛ taa sɔrɔ o ɲɔgɔn bandi chef tɛ a bɛ bɔ yen a bɛ taa dɔwɛrɛ yɔrɔ fo a nana se dɔ ma sa a yɛrɛ ye dɔw fɔ a dɔw sɔn na komi an ka walanda t'an perime o bɛ fɔli la bi a nana se dɔ de ma sa o ko n den nana bɛ fɛn min ɲini walayi a tɛ ne bolo e bɛ min ɲini a tɛ tiɲɛ karamɔgɔ si bolo anw na yan bi a bɛɛ janfanti i bɛ min ɲini a tigi ka wagati sera i bɛ diinɛ min ɲini a bɔ waati sera a bɛ arabu jamana kan ale y'i fara arabu kan k'a bɛ taa ala kira ɲini yɔrɔ la arabu y'a kɛ jɔn ye kɔrɔ k'a feere u y'a kɛ jɔn ye k'a feere o ma Yusufu feere wa i y'a faamuya jɔn n'a feere la a bɛ Makan Madinɛkaw nana san Makan y'ale bɛ Makan ala kira bangenen don ale bɛ kerecɛn k'a fɔ a ye dɛ k'a ka dolo bɔra ni kira min bɛ yen don min dolo min b'i yɛrɛ o bɛ yen dɔnnibagaw b'o dɔn ni wali min bangena dolo min b'i yɛrɛ o bɛ yen dɔnnibagaw b'o dɔn o y'ale san ka taa Madinɛ a bɛ yen ala kira nana ci k'a ka san 13 kɛ Makan ka bɔ yen ka taa Madinɛ a taara se yen ka taa san 10 kɛ yen a taara wagatinin yɛrɛ min a kibaruya juruntura ka don bugudaw la ci sera yɔrɔ bɛɛ. Ale y'a mɛn, ale nana, a y'a ɲini a matigɛ fɛ k'a bɛ taa lajɛ. A nana, a ye ala kira ye ka kuma surunya i ye. Kira a y'a sɔrɔ kira n'a ka fara kerecɛn karamɔgɔ in na, o ye taamasiyɛn saba f'a ye. N'i y'o y'a la dɔrɔn, maa min na o don. A fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, i mana don a kan dɔrɔn, a b'a nisɔndiya k'i kunbɛn, a t'a nisɔngoya. A filanan, n'i ye saraka d'a ma, a t'o dun. A sabanan, n'i ye hidaya d'a ma dɔrɔn, a bɛ hidaya dun. A naaninan sa, o b'a ma dɔn i b'o ye joona, n t'o dɔn, nka sa o kɔni bɛ o b'a a jagi la. O si korilen bɛ i n'a fɔ wɔlɔ ɲaga, wɔlɔ ɲaga, wɔlɔnin b'a fa da ɲaga min kɔnɔ. Wolo b'a ɲaga da, a b'a ɲaga da, a bɛ tarakani min dilan, ale ka taraka dilancogo a n'a bɛɛ binu min d'a da fɛ, o dacogo ni kami ta tɛ kelen ye, o ni ŋunajɛ ta tɛ kelen ye, o ni bani kɔnɔ ta tɛ kelen ye, o ni duga ta tɛ kelen ye, ani nden ta tɛ kelen ye. A kelen bɛɛ da dɔrɔn de b'a d'a ma. A n'a si tɛ kelen ye. A ko o si korilen bɛ ala kira jagi la, ko n'i y'o ye dɔrɔn k'o don. Kira nana sisan ka kuma nɔgɔya ye, a y'a ɲɛnama tigi fɛ, a y'a kɔrɔbɔ, a nana dumuni, kira ye nisɔndiya k'a kunbɛn ko nin ye kelen ye. A nana ni tamaro dɔ y'a bolo, a ko nin ye saraka ye, a y'o minɛ k'o bila kɛrɛfɛ k'o di fan geribuw ma, silamɛ minnu nalen b'a nɔfɛ. A ko ni n ye fila sɔrɔ, a taara tile saba, a taara tun k'i labɛn ka na ni tamaro den ɲuman ye ka musuwari biri o la. A nana min kɛ, a y'o di rasulu ma, ko bon, ko nin y'i ka hidaya ye. Hidaya don, a ye musuwari bɔ a la kelen tɛ fɔlɔ k'o bila a da. A ko saba dafara, a tɔ tora tɔ kelen ɲɛ sa. Furu gangala, furu gangala, fɛn min bɛ kɛ a tuma nana se i kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ, sahaba dɔw banna k'u ka t'o su don na. Fɔlɔ n'u tun ye su don, kira tun bɛ jɔ su kunna de ka dugawu kɛ. U ni yahudiyaw bɛnna kaburu la, olu fana y'i jɔ ka dugawu kɛ. Kira tun b'u ka su don cogo ye. Kira ko ninnu bɛ jɔ dɛ, ko ninnu bɛ jɔ dɛ, ko tuma anw k'an sigi k'an ni yahudiyaw bɔ ɲɔgɔn ma. Silamɛya baara o baara bɛ yen, n ko cogo dɔw de a nana cogo dɔ de la. An k'an sigi an k'an b'u ma. O sigi bɛnna waati min ma dɛ, o y'ale ta, o bɛnna ale na tuma ma, ale taara o sudon yɔrɔ la. Kira y'i sigi k'i kɔ don kɔrɔn na k'i ɲɛsin kaburu ma, ale b'a kɔfɛ, ale bɛ kira kɔfɛ. Maturiti ɲɛnɛ ka na nin kɔrɔ, ne ɲɛ bidiya ye o. Maturiti don nin kɔrɔ, o ye bidiya, ala kira m'o kɛ o. N'i y'a ye, n'i ye dulokiba kelen min y'a kan na, dulokiba kelen dɔrɔn de b'a kan na. Turuti t'a jukɔrɔ. Fini ka bɔra fɛn in ma dɔɔnin, ale y'i to ka dɔɔnin korilen, fini ma bɔ a ma kosɛbɛ, ale bɛ jigin yara ala kira yara man khalifahu kama yara man amamahu. Maa min b'a kɔfɛ a ɲɛ b'i la komi n b'a ɲɛfɛ a ɲɛ b'i la. Walahi maa bɛ ka min fɔ aw ye, a ye nin dɔn ala kira la, nin de y'a cogo ye. N'i b'a kɔfɛ a ɲɛ b'i la komi n b'a ɲɛfɛ. Maa min ni ala kira sɔmina la k'a fɔ nin ɲɛ bɛ ne kɔfɛ fɛn na, nin b'a fɛ ka fɛn dɔ ne kɔfɛ, a ye duloki yuru ta i kɔrɔ. Kɔfɛ ɲɛ de y'a ye. Kɔfɛ ɲɛ y'a yɔrɔ min kɔrɔ, a ye fini bɔ, cɛ y'a ye, cɛ ko siga t'a la o. A ko a dan ye nin ye. Ni ye n kan ka sisan, mɔgɔw b'a fɔ ko n b'a fɛ k'a faga, o bɛna n faga. An k'an dɔ fɔlɔ, sudon ka ban. Sudon bannen tuma min, sudon bannen yɔrɔ min, a girinna k'i kɛ ala kira ka sallallahu alaihi wa sallam. A ko ne fa ni n ba, a ko min fɔra ne ye de don. Ne fa ni n ba, min fɔra ne ye de don. Ne fa ni n ba, min fɔra ne ye de don. A ye sɔrɔ o boli kuma ɲɛ ye. A ye dɔɔnin kɛ, ala kira k'a fɔ k'i tɛ se ka ɲini matigi kɛ fɛ. I ka wari fa ye, a k'o f'i ye. A ka i k'o ɲini k'a d'a ma k'i hɔrɔnya. A y'a sɔrɔ ale Salman Farisi b'a matigi kɛ in bolo cogo min, a bɛ baara min kɛ, a b'ale ɲɛna ko kira ye min fɔ ko nin kɔni ye mustahilu ye. Arabukan ni mustahil, fɛn min tɛ se ka kɛ fiyewu. Ale hakili la ko ja ni kira da dunna min o kɛra. Ale nana sa don la a ye baara kɛ, a ka a niyɔrɔ dumuni de bɔ a d'a ma dɛ, ani patɔrɔn tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ka dumuni kɛ patɔrɔn nɔfɛ, i yɛrɛ ma kɛ hɔrɔn ye. A y'a niyɔrɔ dumuni dun tuma min, a nɛma bɛ patɔrɔn ma ka nin biri a ko patron a ko ne ko e se ka wari fɔ ne ne k'o ɲini ka d'i ma ni n bɛ hɔrɔnya n'o ye wa a ye ka wari fɔ e bɛ yɛrɛ e hakili bɔ nin jɔnya la wa ale b'a dɔn ko min y'a fɔ ko nin bɔra la ka ban ale ye min fɔ wari fɔ n ye a ye nɛgɛ ti patɔrɔn dalen bɛ dɔrɔn o bɛna jigin a dusu la kɔnɔ sunɔgɔbaatɔ a bɛ girin ka wuli kɛ a bɛna jigin a kɔnɔ a bɛ wuli kɛ k'a fɛnɛ fɛ i dɔrɔn ka cɛ in ka fɛn ko ɲɛfɔ a ye a y'a fɔ a ye ko o tuma o ko i ye min fɔ ne ye k'i b'i sɛbɛ de la wa i bɛ tulonkɛ de la a ko matigi kɛ n bɛ sɛbɛ de la dɛ a ko basi ne fɛnɛ sɔnna i bɛ ɲa i bɛ n tabaruju 3000 turu n ye n'o minɛna min ye hɔrɔnya i b'o turu n ye n'a minɛna n b'i hɔrɔnya n'a bɛɛ sɔnna n'a bɛɛ nugura ni fɛn ma sa a la a yɔrɔ baara kɛra ko baasi tɛ a nana fɔ ala kɛra ko n ka patɔrɔn ko n ka n tabaruju 3000 ɲini ka na d'a ma ayiwa a ko o yɔrɔ bɛɛ a ko n t'a fɔ silamɛw ye k'i dɛmɛ o yɔrɔ bɛɛ kira wulila kɔrɔ a ye ko a silamɛw a balimakɛ filɛ nin ye silamɛ don a bɛ jɔnya de la a matigi ko ka tabaruju 3000 tura ye ko n'o tugura k'a b'a hɔrɔnya ni min bɛ se k'a dɛmɛ min na min b'a fɔ n ye ju 100 d'a ma min b'a fɔ n ye ju 50 d'a ma n ye ju 20 di n ye ju 10 di n ye ju 5 di minnu bɛ yen ni seba t'u ye dɔw b'a fɔ n ye ju 2 di dɔw ko n ye ju 1 di mana fɛn fɛn fɔ bɛɛ n'i dɔyɔrɔ don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha y'u fara fara ɲɔgɔn kan na 2000 ani 500 sɔrɔ 2000 ni 300 sɔrɔ a tɔ ye jeli ye 700 a rasulu ko k'ale yɛrɛ y'o di. A ko a ka taa k'a ka pipiniyɛri dilan a ye pipiniyɛri dilan ka siw k'a kɔnɔ a k'a kɔnɔ tuma min a ko a ka dingɛ sen. K'a ka dingɛ sen ni dingɛ dafara tuma min a ye caman a kana fɔ a ye bɔn ni dingɛ sera fɛn min kan ka kɛ dingɛ kɔnɔ ni n tɔgɔ dɔnna kan n'a bɛ wuli ala kɛra o ɲɛfɔ a ye a y'o kɛ a bɔ a ko n ye dingɛw sen a ko bɔn a ko sabaw ko sini an bɛ taa Salimani Farisi nɔfɛ a ma se ka foro la. La ilaha illallah matigi kɛ tɛ nin kalama ala kira ni sahabaw mana cɛ ka foro la cɛ nana sɔmɛ ko ala kira nana ale ka jɔnkɛ de nɔfɛ n'o ye Salimani Farisi ye a bɛ sanfɛ a bɛ duguma a m'a dɔn matigi yɛrɛ a y'i waraka kosɛbɛ kɛ rasul de ye wa ni Salimani ye min bɔ a kɛra wa kelen bɔ ka di yan n'a ye min bɔ a bɛ ala tɔgɔ dɔ fɔ o la a b'o dɔn a bɛ jigin k'a ju fɛ kira yɛrɛ bɔn o bolo a bolo yiri minnu de turu sa o denw de bɛ yen o mɔgɔw bɛ dun olu de ye ajuwa ye a kilo kelen dɔrɔmɛ riyali 400 a riyali 400 riyali 400 bɛ riyali 100 bɛ bɛn sefa 3000 ani 700 ma wagati dɔ la 4000 ani Mustafa ye wagati kɛ riyali 100 tun bɛ yen 4000 de ma o 400 o ye joli ye 4000 sigiyɔrɔma naani 16,000 16,000 a kilo kelen. Dɔw bɛ yen u tɛ foyi dun o kɔ dɔw u b'u ka sunnakari kɛ n'o de ye u tɛ sun tigɛ ni dɔwɛrɛ ye ni ajuwa tɛ. Ɔ kɛra o min turu sa cɛ hɔrɔnyana cɛ hɔrɔnyali min kɛra n'ale sababu ye arabu kɛra komi u bɛ ɲigin a la jɔn hɔrɔnyalen o tɛ maa baliku bolo a ko dan kɛ ko ye komi hɔrɔn tɛ ɲa ye ni marakaw y'o f'i ma i tɛ halalaw denmusow sɔrɔ dɛ halalaw denmuso i t'o sɔrɔ dɛ aw jɔn ka hɔrɔnya ni gansan denmuso a bɛ se k'o walima ni dunan min na dugu kɔnɔ n'o tɛ cogo dɔw la i b'o sɔrɔ nka patɔrɔnbaw denmuso o tɛ furu i ma fiyewu tuba biba tuba sela bibaw denmuso non an ta k'i ɲa nin koyi bon nin kɛra sa mɔgɔw kɛra o bɛ ɲini a la don la kɔrɔ a sinna ka tilali dɔ kɛ ka mɔgɔw bila dɔ la a ye mɔgɔw tila tila tuma min a ko Salimanu ko na yan Salimanu minna ahlal bayti ahlal bayti anw kira somɔgɔw nabila Ibrahima somɔgɔw ko Salimanu ye anw dɔ ye. O tuma n'Ala kɛra y'a fara k'o dɔrɔn a banna. Salman kɛra sherifi ye tan de. Jɔn k'a yɛrɛ kunna bɔ a bɛ kɛ ni nin cogo de ye. Ni masigikɛ y'i bila n'i taara n'a ye san 2 de d'i ma k'i ka 6000 ɲini ka na, i ye 5000 sɔrɔ, san 2 nana dafa k'a tɔ to 1000. Ni san 2 dafara dɔrɔn 5000 min dira o ye masigikɛ ta, a b'o fiyɛ piya, i ye jɔn ye tun. O bɛna deli kura da i ye ka taa dɔ wɛrɛ ɲini. Han i perdira. Masigikɛ y'a halala dun, a y'a yɛrɛ halala dun. Jɔn ka wari tɛ jɔn ta, i m'a ye jɔn tiɲɛ tɛ tila, tiɲɛ tila la, tiɲɛ t'a la. A ka nafolo y'a matigikɛ ta ye. Ayi, ne ani wari nana ka n'a d'i ma, a ko b'a fɔ ko ne ye wari sɔrɔ, n'a nana yan kɛlɛ donna ni yan cɛ walima nin donna n bara n'a cɛ, a tɛ o b'o minɛ k'an wɛrɛ bɛ sabati. Ayiwa an ka taa. Ah. N'i taara jɔ kaburu la ɲɛ b'i la. Ayiwa an ka taa. Maa minnu yabtaguna alkitab, maa min bɛ sɔngɔsɛbɛ jɔnya ɲini kabini maaw la malakata ye aw kinibolo ye jɔnkɛ ni jɔnmuso minnu mara, a k'olu sɔgɔsɛbɛ jɔnya ina alimutum khayran, n'a ye hɛrɛ dɔn o la k'a fɔ danaya mɔgɔw de bɛ se ka baara kɛ ka na n'a wari ye. Waatuhun u bɛ taa k'u sɔn min malillahi, Ala ka nafolo la, nafolo min ataakum, Ala ye nafolo min d'aw ma, a ye fɛn d'u ma, u b'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. Ni jɔnkɛ ɲuman don, i bɛ falikɛ kelen d'a ma, bɔn n bɛ nin d'i ma, t'i ka wari ɲini nin kɔrɔ. Waatu min malillahi, o y'o ye. Allahu akbar. N bɛ jaga feere da aw silamɛw ye, a kana a ka jɔnmusow karaba k'u bila jɛnɛya kan. Wala tukrihu fatayatikum, aw musokɔrɔba jugu, a kana denmusow n'a mɔdenw karaba alal bighai, k'u bila jɛnɛya kan k'u ka taa wari ɲini ka na d'aw ma. Kuranɛ bɛ kuma wagati bɛɛ de kan. Cɛ kuma tɛ i ka bɔ an kunna. Awɔ. Awɔ. I b'a di ka na di, n'a jɔra a ma n'an b'a di, i bɛ sɔrɔ k'a d'i ma. Allahu akbar, i ka muso wa? Ayiwa an ka taa. Ina aradna, ni denmuso ni jɔnmuso ye laɲinini kɛ ka suna in yɛrɛ tangana ka bɔ jɛnɛya ma, aw kan'o kɛ mun kosɔn? Aw ka ɲinini kɛ aradal hayati, ɲɛnamaya ka kara jago la, a duniya min ye diɲɛ ɲɛnamaya kuntagala surunni ye. Nin jiginna Abudulayi bin Ubayi bin Saluli, ale de kun ba ni su kora dɔrɔn a bɛna a ka jɔnw ka wɛrɛ la, tile mana bin dɔrɔn a bɛn'i sigi, a bɛ jɔnmuso wele, ba ba ka taa wari ɲini ka na. U bɛ taa dugu kɔnɔ, u bɛ taa jɛnɛya kɛ. Ni min nana, ni nana ni wari ye, a bɛ minɛ, a bɛ embrasser kosɛbɛ ko e ye wari ɲinina ye. Ni nana ni wari ye, a bɛ tigɛ den tɔ dɔ ka jɔnw bila, u bɛ t'i gosi ko sini k'i bɛ dɔ ɲini ka na. Ala ko cogo di? Mɔgɔ min yukirihunna, ni maa min y'i ka jɔnmusow karaba walima y'i denmuso karaba ka bila jɛnɛya kan, i k'a dɔn Alahu taala denmuso ninnu ni jɔnmuso ninnu karabalen kɔ, ghafurun, yafa masa don olu ye, hinɛ masa don u la. Walaqad anzalna ayatin, wallahi anw masa ye kabako caman jigin ilaykum, ka taa aw ma, mubayyanatin, minnu kɛra walawalali fɛn ye nin sura in kɔnɔ. An ye ntalen gosi aw ye kabini maaw la, maa minnu kɔnna min qablikum, ka kɔn anw ye. Nabilayi Yusufa, an y'o kibaruya fɔ a ye, an ye Mariyama kibaruya fɔ a ye. Wa maw'izatan, an ye wajulikan d'aw ma lilmuttaqin, ala ye sira ba jɔnw ye. Ala kuma, ayiwa bisimila, maa kuma la tɛmɛ. Minnu ye karamɔgɔ ci ka na n'u ka dubabu wari, a nana n'a ye. aw muso 10,000. Samawati ale de ye sankolo 7 nɔrɔbaga ye, dugumakolo 7 nɔrɔ masa ye. Ala ka nɔrɔ misali dusukun na kamishkatin, a bɛ komi alikubawo, alikubawo, alikubawo. O ye fɔlɔ bulon o bulon bɛ yen, i bulonba don karamɔgɔ du la, karamɔgɔ du la, i b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ i ka bulon kɔnɔ, n'i ye bulon dilan, i bɛ yɔrɔ dɔ kɛ komi fenɛtiri, nka sa a tɛ se kɛnɛ ma. O min tɛ se kɛnɛ ma, o de ye misikati, o de ye alikubawo ye. N'i ye lanpan yɛlɛman bila a kɔnɔ, n'a jɛlen bɛ, ni wo in ni blanchilen don ni blanchi jɛman ye, blanchi jɛman in bɛ da yelen kan, o bɛ kɔsegin ka na sokɔnɔna tɔ la ka sokɔnɔna tɔ lajɛya. Bon, ala ye mumuni misali, mumuni dusukun misali k'o de ye. Ala ka nɔrɔ min bɛ mumuni dusukun kɔnɔ, kamishkatin, a bɛ komi alikubawo, fiha misbahun, ni maa min ye lanpan sigi alikubawo kɔnɔ, lanpan in fɛnɛ fi zujajatin, a bɛ wɛri kɔnɔ, wɛri ni lanpan ka annaha, n'i y'u ye nɔrɔ min b'a kɔnɔ, kawkabu, a bɛ kɛ ɲini i n'a fɔ dolo don, durrijun min ye dolo min bɛ mɛnɛmɛnɛ, o bɛ lanpan in mɛnɛ ka bɔ yiri dɔ tulu la min ye yiri barikama ye, zeyitunatin, min ye zeyituna yiri ye. Yiri in tɛ dugukolo kɔrɔn fɛ yiri ye, yiri in tɛ dugukolo tilebin fɛ yiri ye, a b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ. Zeyituna turu yɛrɛ gansan bɛ surunya, yobe a bɛ yelen bɔ a yɛrɛ ma, walaw lam tamsasu naaru, ni tasuma ma maga la. Nin ye nɔɔrɔ ye k'o fara nɔɔrɔ kan. Ala bɛ yahdillahu man, ala bɛ maa kana linurihi, ka taa ka nɔɔrɔ ma, ni maa min y'a diya n'o ye silamɛya nɔɔrɔ ye, ala man kana na ahula musa. Ala bɛ ntalenw gosi linnasi, maaw ye. Alahu taala, ala ye dɔnni masa ye ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Fi buyutin, fi buyutin, muminw bɛ so kɔnɔ, i b'a fɔ rijalun, cɛw bɛ fi buyutin, sow kɔnɔ, ala diɲɛna an turfa, u ka so minnu jɔ k'u kɔrɔta, ismuhu, ko k'ale tɔgɔ fɔ, fiha, so minnu kɔnɔ, cɛw yusabbihu, i b'a fɔ ko yusabbihu rijalun, cɛw bɛ ala saniya, fi buyutin, sow kɔnɔ, Alahu taala diɲɛna u ka so min kɔrɔta, u ka ale tɔgɔ fɔ so minnu kɔnɔ, biliguduwi, cɛ ninnu bɛ ala tɔgɔ fɔ so in kɔnɔ sɔgɔmada fɛ, u bɛ ala tɔgɔ fɔ tile wulada fɛ. La tulhihim tijaratun, jago t'u sugu la, sanni feere t'u sugu la, an zikirillahi, ka bɔ Alahu taala tɔgɔ fɔli ma, sanni feere t'u sugu la ka bɔ seli jɔli ma, sanni feere t'u sugu la ka bɔ jaga deli ma. Cɛ ninnu bɛ siran don dɔ de ɲɛ, dusukun bɛ yɛlɛma yɛlɛma fihi, don min na n'o ye alikiyama don ye, ɲɛkisɛw bɛ yɛlɛma yɛlɛma don min na. Ala nana ni alikiyama don ye mun kosɔn? A ka cɛ ninnu sara a sanama fɛn na ɲuman na, o ye min baara. Ala y'a kɛ a bɛ kunka jidifɛn d'u ma kabini a ka fisamantiya la. Alahu taala yarzuqu man, ala bɛ maa garisɛgɛ ni maa min garisɛgɛli y'a diya, n'a ma kɛ ni kɔlɔsili kisɛ kelen ye. Maa minnu kafiriyara, kafiriw ka baara jugu a bɛ komi sogo naani ji, sogo naani ji n'o bɛ kungo kɔnɔ, minɔgɔtɔ bɛ sogo naani ji in bisigiya, a b'a k'a ɲɛna ko ji don. Hali idha tuma na min ni minɔgɔtɔ nana sogo naani ji yɔrɔ la, a t'a sɔrɔ ye shay'an, foyi den kelen ye. O wajadallah, a bɛna Alahu taala sɔrɔ indahu, a ka baara yɔrɔ la, ala b'ale dafa hisaban, a ka baara baraji la. Ala sari'ul hisab, ala kɔlɔsili ka teli kosɛbɛ. Walima n'i ma kafiriw ka baara dɔn, a bɛ komi dibifinw. dibi y'a dama dibi ye jiwoyo fɔlɔ dibi ye dibi ye jiwoyo filanan dibi ye dibi ye kabasen dibi ye dibi ye iza tuma na min ni filɛlibaga y'a bolo bɔ nin dibi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ lam yakad a tɛ surunya yaraha n'a b'a bolo ye mɔgɔ min jaalillahu nuran n'ala ma nɔɔrɔ di maa min ma fama min nuri tɛ nɔɔrɔ sɔrɔ lahu o tigilama bolo yɛrɛ ma filɛli kɛ wa k'a fɔ alahu taala yusabbihu man maa bɛɛ bɛ subahanallahi fɔ kɛ lahu alahu taala ye fi samawati fɛn min bɛ sankolo wolonfila kɔnɔ ani maa min bɛ dugumakolo wolonfila kɔnɔ kɔnɔ bɛ subahanallahi fɔ kɛ ala ye ala kawnu kɛlen bɛ k'u kaman lajɔ yɔrɔ in kelen danfɛn in kelen kelen bɛɛ kad alima salatahu ala ye a kelen kelen bɛɛ ka seli cogo ɲɛdɔn a ye kelen kelen bɛɛ ka subahanallahi fɔ cogo ɲɛdɔn alahu taala alimu ala ye dɔnni masa ye ni fɛn ye yafaluna adamadenw bɛ fɛn min baara sankolo wolonfila mara ye ala ta ye dugumakolo wolonfila mara ye ala ta ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ ilallahi o bɛ ka taa alahu taala de ma yɛlɛ e m'a ye wa anna k'a fɔ ala ale de bɛ kabasen sama o tɛmɛnen kɔ a bɛ deli don bayinahu kabasenw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔ a bɛna kabasen kɛ rukaman a yɛrɛ yɛlɛlen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ne ka kuma ye min fɛ e b'i to ka sanji ye sanji kisɛ bɛ ka bɔ min khilalihi kabasen ni ɲɔgɔn cɛ ala de bɛ jiginni kɛ ka bɔ sankolo la kabini kulu la o bɛ sankolo la yen n'o ye n'o ye nɛnɛ ye a bɛ maa sɔrɔ ɲɔgɔnya bihi ni sanpɛrɛn ye ni maa min y'a diya a b'a yɛlɛma a man ka bɔ maa ma ni a yɛlɛmani ka bɔ maa ma n'o y'a diya san san yegeru jɛya bɛ surunya barifu ye yegeru ye sana ye jɛya ye yakadu sana bariqihi san yegeru jɛya bɛ surunya a bɛna taa bil absari ni adamaden bɛ k'a filɛ bɛ ko a k'i ɲɛ tiɲɛ Allahu ta'ala bɛ su yɛlɛma yɛlɛma wa nahara a bɛ tile yɛlɛma yɛlɛma i k'a dɔn waajuli bɛ fi zalika su yɛlɛmani ni tile yɛlɛmani na waajuli bɛ o la hakilima dunkew ye ala ala de ye bagan bɛɛ lajɛlen da min ma'in ka bɔ ji la mɛ fɛn bɛ danfɛnw na min bɛ taama a kɔnɔbara kɛ i n'a fɔ saw ni ntumu fɛn bɛ danfɛnw na o bɛ taama ala rijlayni a sen fila kɛ i n'a fɔ kɔnɔw ni adamaden fɛn bɛ danfɛnw na yamshi o bɛ taama ala arba'in sen naani kan o ma ala bɛ fɛn da yasha ni fɛn min dali y'a diya k'a dɔn Alahu taala kadirun ala ye se masa ye n ye fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan wallahi anw masa ye kabako caman jigin minnu bangenen bɛ ala yahdi man ala bɛ maa kana yasha ni maa min kana ni y'a diya a b'i kana ka taa siraba ma mustaqimin min ye siraba tilennen ye munafigiw b'a fɔ amanna anw limaniyara ni ala kelen pe ye an limana ni ala kira ye an tugura u fila kɔ o tɛmɛnen kɔ yatawalla u b'i kɔ di yatawalla fariqun jamakulu b'i kɔ di kabini munafiki ninnu na nin layidu talen kɔ wa ma ula o jamakulu kɔdibaa ninnu ma kɛ bilmuminina muminu dɔ ye tuma min n'u ye munafiki ninnu wele ka taa ala ma ani ka taa ala ka kira ma ko ala ka kira ala ka kira ka kiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ i ye jamakulu sɔrɔ minnu olu la mu'ridun kɛra kɔdimaga ye ka bɔ nalima ma ni tiɲɛ kɛra u bolo ya'tu u bɛna mud'inina goniyalibaga ye ka taa ala kira ma yala kafiriya bana de b'u dusukun na wa am irtabu walima u sigara ala kira ka nabiɲumanya la de am walima yakhafuna u sirannen bɛ de an yahifa Allah ala kana tɔɲɔni kɛ olu ma wa rasulu ala kira kana tɔɲɔni k'u ma kiri la o kuma bila n filɛ ka munafiki minnu f'i ye olu tigitigi azzalimuna olu de kɛra yɛrɛ kuntɔɲɔbaaw ye innama kana an o de ye mufassiru ye innama kana an innama nin de kɛra muminu ka kɔrɔfɔ ye tuma min don n'u ye muminu wele ka taa Alahu taala ma ani ka taa a ka kira ma o ka sɔrɔ a ka kiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ muminu b'a fɔ yaqulu muminu b'a fɔ de a ye min fɔ an y'a mɛn wa ata'na an tugura ko yamarukan kɔ muminu minnu ka baara kɛra nin olu jamakulu olu tigitigi alimufilihun olu de maa kisilenw ye Ala ma faral'u kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i tugura ala ka yamarukan kɔ n'i tugura ala kira ka yamarukan kɔ n'i siranna ala ɲɛ I yɛrɛ kɔlɔsi Ala la olu jamakulu o tigitigi alfaizun olu de ye niyɔrɔba sɔrɔbagaw ye kafiruw y'u munafiw y'u kali ni Ala ye u ka kali dan bɛɛ lajɛlen na munafiw ko walayi ni e Muhamadu y'u yamaru ni jihadi ye k'u bɛ bɔ a f'u ye a kana u kali dɔwɛrɛ tɛ nɔminɛni kɔ maarufatun min dɔnnen bɛ i ka dɔn Alahu taala kabirun Ala ye dugulen ye ni fɛn ye taamaluna fɛn min baara ya Muhamadu a fɔ aw ka tugu Ala ka yamarukan kɔ aw ka tugu Ala kira ka yamarukan kɔ n'u y'i kɔ ni n'u ma sɔn ka tugu i ka yamarukan kɔ fa innama alayhim ma innama fɛn de b'u kan u ye doni min da u kun fɛn b'aw silamɛw kan u y'aw la doni min na ya Muhamadu n'u sɔnna ka tugu i kɔ wa in tuti'u n'aw sɔnna ka tugu Muhamadu kɔ ana kalan sira sɔrɔ foyi tɛ ciden kan illal balaagu fo ciya laseli almubinu min bangenen bɛ Ala ye layidu ta maaw ye maa minnu limaniyara kabini aw muminu na n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na Ala ye layidu jumɛn ta la yastakhlifan wallahi k'a bɛna olu de kɛ dugukolo khalifaw ye dugukolo kan i n'a fɔ cogo min astakhlafa n'a ye maaw kɛ khalifaw ye cogo min maa minnu kɔn'u ye Ala y'i kali ko wallahi a bɛna maafaguyali kɛ lahum muminu ye u ka diinɛ la diinɛ min artada ale Ala yɛrɛ jɛna lahum ni diinɛ min baara kɛli ye wallahi Ala bɛn'u mafale min ba'di khawfin u sirannen kɔ kafiriw ye a bɛn'u mafale hakililasigi la ya'buduna ni n'o kɛra u bɛna Ala kelen pe bato shay'an u tɛ foyi filan ka fɔ yan bɛɛ ni Alahu taala ye mɔgɔ min sa min na kafiriya nin layidu min bɛ tɛmɛnen kɔ olu jamakulu olu tigi tigi alifasiqun olu kɛra bɔbaga ye diinɛ la nin layidu taara silamɛw ye layidu dafara Ala fɛ jɛnw kafiriyara maa min ye Seydina Usumani faga kosɛbɛ kafiri ma faga dɛ silamɛw yɛrɛ de y'a faga Ala ko cogo di aw silamɛw ka seli jɔ a ka jaka di wa ati'u rasula a ka tugu kira ka yamarukan kɔ a dɔrɔ aw turhamuna u na hinɛ aw la ya Muhamadu i kana maaw bisigiya kafaru maa minnu kafiriyara a kana k'i k'u taara ka anw dan fil dugukolo kan o laban yɔrɔ annaaru de jahanama tasuma ye wala bi'sal masir laban yɔrɔ cɛjugu jahanama kɛra maa min laban yɔrɔ ye siyaw mɔgɔw maa minnu limaniyara yasta'dhinkum alladhina maaw ka jɛ ɲini aw fɛ aw kinibolo ye jɔn minnu mara u kana don aw kan f'u ka salamu d'aw ma maaw yɛrɛ ka jɛ ɲini aw fɛ a den minnu ma se surosugo ma kabini aw la a ka jɔnw n'a a yɛrɛ silamɛw gansan n'a bɛ don ɲɔgɔn kan a ka jɛ ɲini kɛ siɲɛ saba waati saba kɔnɔ ni den bɛ don a fa kan a tɛ bi k'i girin ka don f'i ka salamu aleykum bila ni jɔn bɛ don a matiti kan kana girin ka don f'i ka salamu bila nka n bɛ den minnu ma minnu balikuyara minnu ye kulusi ta minnu ma kulusi ta o ɲin t'a la bɔn u bɛ jɛ ɲini fa ni ba fɛ waati saba de kɔnɔ waati saba jumɛn don sani fajiri ka seli salatu welela sani fajiri ka seli u kana dɔn f'u ka salamu di ani wagati min n'a bɛna a ka finiw bila mina zahirati tilegan fɛ n'a b'a tilegan sunɔgɔ kɛ ni min muso bɛna da tilegan fɛ ka tilegan sunɔgɔ min kɛ jɔn kana don i kan i den kana don i kan f'u ka salamu di o ye kelen aw silamɛw yɛrɛ gansan kana don ɲɔgɔn kan nin lɛri la f'i ka salamu di n'i ye salamu di kana don f'u ka u k'a to k'an jɛn'i ma parce que Ala ye baara damadɔ kɛ Seydina Umaru ka khilafi kan don a bɛ so kɔnɔ kira ye dɔ bila ko ka n'a wele o nana don a kan ka sɔrɔ fini t'a la a wulila lafura bɔra ala ko n'a sɔrɔ ni Ala mɛ sɔn ka yamaru de k'an jɛ ɲini nin wagati dɔw la mɛ an kana don an kan n'an ma jɛ i ma sa a ye nin fɔ dɔrɔn sani ka a y'i kɔ sani k'a se Ala kira fɛ a y'a sɔrɔ fɔlɔ a y'a jiginna Allahu akbar ko cogo di ani sabo selilen kɔ a kana dɔ faw kan i kana don silamɛ ɲɔgɔn kan f'i ka jɛ ɲini nin ye lebu saba ye lakum aw silamɛw ye junumun tɛ aleikum aw hɔrɔnw kan Wala junumu tɛ a ka denmisɛnninw ni a ka jɔnw kan joona baadahunna nin lɛri saba in tɛmɛnen kɔ u ka duwawu kan olu ka kɛ munumunu salobaga ye aleykum aw ka baara kɛli kama aw dɔw dɔ ka don dɔ kan Alahu taala bɛ kabakow bange lakum aw ye nin cogo in de la ala ale de ye dɔnni masa ye n'a ka danfɛnw ka ko dilali ye a ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ tuma min a den cɛman ni musoman minnu b'aw bolo n'u sera kabini aw silamɛw aw hɔrɔnw na n'u sera sorosugo ye a ye lamɛn dɛ ni den balikuyara a cɛman n'a musoman i y'a faamu a kana don aw kan faliyastazinu f'u ka jɛ ɲini aw fɛ wagati t'o la n'i balikuyara dɔrɔn kana don i fa ni ba kan f'i ka salamu di ka jɛ ka jɛ ɲini denmisɛnnin jɔn de bɛ don nka lɛri saba fɔra o fana kana don f'u ka jɛ ɲini Allahu akbar i n'a fɔ cogo min maaw ye jɛ ɲini cogo min min qablihim maa minnu kɔnn'u ɲɛ ala b'a ka kabakow bange lakum aw ye ala alimun ala ye dɔnni masa ye a ka kiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ wal qawaidu muso sigilenw kabini musokɔrɔbaw la minnu tɛ hayida ye bilen u tɛ den wolo bilen u si kɔrɔla n'u si kɔrɔbayara u tɛ hayida ye bilen allati musokɔrɔba minnu la yarijuna nikahan minnu tɛ furu yɛrɛ jigiya bilen junumu ma kɛ olu kan olu k'u ka fini min n'u b'o ko sutura ye ka biri u kun na u k'o bila aya muso ye banjabila bɔbaga tana ye ni masiri ye n'u sera k'u yɛrɛ sɔ minɛ u ma fini bila k'a to yen o de hɛrɛlen bɛ lahunna u ye ni ayi musokɔrɔ olu bɛ se ka masiri bila n'a fɔra masiri ɛɛ musɔrɔ tɛ dɛ ko musɔrɔ siri u kun na i y'a faamuya o bɛ payi fɛnɛ da u kun ka kunna biri dɔ biri u kun na ɲɛda datugu t'a la bilen nka sa n'u sera ka ɲɛda datugu kɛ cɛ ka n'u ye parce que fɛn o fɛn n'a bɛ burun tɔmɔbaga b'a la ne e bɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ fila ye t'o tɔmɔ ni denmisɛnnin sin kɛra o b'a ta o bɛ cogo min e ɲɛ bɔlen bɛ npogotigiw nɔfɛ musokɔrɔba ninnu fɛnɛ maa cɛkɔrɔba walaninw fɛnɛ ɲɛ bɔlen b'u fɛnɛ fɛ o de kosɔn ko fɛn fɛn n'a burunnen don ko tɔmɔbaga dɔ b'i la ala ko cogo di Alahu taala ala ye jɔn ka kuma mɛnbaga ye dɔnni masa dɔ n'u ka ŋaniyaw ye junumu tɛ fiyentɔ kan junumu tɛ alal araji segilen sen dɔ kan sen kelen kan junumu tɛ alal maridi banabagatɔ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ wala junumu tɛ aw silamɛw yɛrɛ kan a ka dumuni kɛ min buyutikum a denw ka so kɔnɔ walima i ka n'i fa ka so ka dumuni kɛ junumu t'i kan o la walima a kana dumuni kɛ a baw ka so kɔnɔ junumu t'aw kan o la walima i balimakɛw ka so ka taa dumuni kɛ junumu t'aw kan walima a balimamusow ka so ka taa dumuni kɛ junumu t'aw kan walima a binakɛw ka so kɔnɔ ka taa dumuni kɛ junumu t'aw kan walima a ban a terimusow i fa dɔgɔmuso n'a kɔrɔmuso a ka taa dumuni k'olu ka so junumu t'aw kan walima a ka taa dumuni kɛ a bɛnna la junumu t'aw kan o la walima a baniciniw n'a bakɔrɔbaw a ka taa dumuni k'olu fɛ junumu t'aw kan walima junumu t'aw kan fɛn na malaktum mafatihahu aw ye fɛn min korigɛden mara walima a teriw ka taa dumuni kɛ a teriw ka so junumu t'o la junumu ma kɛ aw silamɛw kan an taakulu a ka dumuni kɛ jami'a ka fara ɲɔgɔn kan minɛn kelen kɔnɔ k'aw koori bɛɛ ko bɛɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ walima a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ k'i ka asɛti ta k'i ta k'i kun k'i yɛrɛ sɛrɛbɛ junumu t'o la dumuni dilanna bɛ ka na sigi i n'i ka asɛti bɛ na i b'i ta k'i kun min b'i fa i b'o dun ka taa junumu t'o la Musow nana kalima ɲɛ de ko mankan ka ca u fɛ yen mankan ka ca mankan ka ca a bɛ sabali Ani duwawu ta waati ma jan bilen, an b'a fɛ ka caman kɛ san'a cɛ. Ayiwa, an ka taa. Tuma min n'aw donna, o y'o taa ni sow kɔnɔ, ni mɔgɔ t'i bolo so min kɔnɔ, ala salamu di ala anfusikum, aw yɛrɛ ko n b'a salamu alayna wa ala ibadillahi salihina. I yɛrɛ ka so, n'i bɔra kɛnɛ, n'i bɛna don, wa salamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Hali ni maa tɛ yen, n'o kɛra, malikɛw bɛ salamu lasegin i ma. N'i y'o kɛ dɔrɔn, n'i bɛna don i ka so la, n'i ye salamu in di, i bɛ kulu walahi kalan siɲɛ kelen ka don. N'o kɛra, i ye o ye climatiseur minɛnen ye. Ani clim minɛna, a bɛ mun kɛ? A tɛ so funteni gɛn ka bɔ wa? A taa kɔfɛ wa? A tɛ hɛrɛ sama ka na wa? N'i don o don, n'i bɛ kulu walahi kalan, hɛrɛ dɔ bɛ don so kɔnɔ. I ka so bɛna fa hɛrɛ la f'a bɛ suuli kɛrɛfɛ mɔgɔw kan. I don don, i b'a kalan siɲɛ kelen dɔrɔn, kuma t'o. Kana ɲininkali caman kɛ sa. O ɲininkali la kojugu de ye mɔgɔw ka kungo caya. N'i ye salamu bila ala kira ma, o de ci ɲɔgɔn tɛ. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. يا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. N'o kɛra, bɛ kulu walahi kalan ka don. Allahu akbar. O ye foli ye ka bɔ Allahu taala yɔrɔ. Mubarakatan, foli min ye foli barikama ye. Tayyibatan, foli in ka sanu. Ala ka bɛ kabako bange lakum, aw muminu ye, nin cogo in de la. La'allakum, a dɔrɔ aw an na se ka hakili sɔrɔ k'a faamuya. Innama, mumini jɔn jɔn jɔn, o de ye maaw ye, maa minnu limaniyara ni ala ye a n'a ka kira ye. Tumana min ni maa minnu kɛra ala kira nɔfɛ ko kunna, min ye jamalajɛ ko ye, o tɛ taa ka bɔ kɛnɛ in kan. A taa yastadinu, fo ka taa jɛ ɲini ala kira fɛ. I k'a dɔn, maa minnu yastadinunaka, n'olu bɛ jɛ ɲini k'i fɛ ka kow la, olu jamakulu, olu de maaw ye. Yuminuna, maa minnu bɛ limaniya ni Alahu taala ye a n'a ka kira ye. Tuma min n'u nana jɛ ɲini k'i fɛ u ka ko dɔw la, k'u bɛ t'o kɛ, an ye plein pouvoir d'i ma. Jɛ maa ma ni maa min y'i ja o la, i b'a fɔ ko e ka taa ni dɔ de b'a fɔ ko ma sɔn, e ka to n kɛrɛfɛ yan, i ta y'i ka ko ye. E ka wastaghfirillaha, e ka yafa ɲini ala fɛ muminu ye. I k'a dɔn, Alahu taala, ala de ye kafari masa ye, hinɛ masa don. Wa khassaka bilhuda fi kulli amrin فلست تشاء إلا ما يشاء. وخصك بالهدى في كل أمر فلست تشاء إلا ما يشاء. A ko cɛw, a ko ka n'i kɔfilɛ mana mɔgɔw la, ala ye kɛrɛkɛrɛ ni ko ye. I bɛ ko o ko la, ala ko k'o ye kana sira ye, k'ale jɛnna n'o ye. Wa foyi tɛ jɛ e ye f'i k'a sɔrɔ min diyara ala ye. Foyi tɛ diya ala kɛrɛ ye f'i k'a sɔrɔ diyara ala ye. Ala walada ka ca, fɛn b'a ɲɛ o, lahasabu b'a ɲɛ o. N bɛna se lahasabu ma, o b'a sɔrɔ an hakili latigɛra, an bɛ se k'an temporiser. N'a an ye hijibu kelen tila kalan o, an ye hijibu kelen kalan o, o b'a sɔrɔ o bɛ se ka bɛn, a bɛ se ka koron ka bɛn o tuma. A b'a makɔnɔ o la. Aw kana ala kira weleli kɛ bayinakum, aw ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ aw nfiya dɔ wele cogo dɔ la kosɛbɛ. Kɛ ne b'a fɔ ko Dawuda, foyi t'a la, foyi tɛ n kan ni n ko Muhamadu. N'i m'a fɔ joona, astaghfirullah, ala n bɛ yafa ɲini, n ye ladabu tiɲɛ. N'i m'o fɔ dɔrɔn, n ka baara tiɲɛna. Allahu akbar. Ale bɛ yen wagati bɛɛ. Allahu akbar. Ɛ, an ka taa. Baati ala ye maaw dɔn, maa minnu bɛ yɔlɔ ka bɔ aw la wada yɔlɔli la yan. A ko la taj'alu du'a ar-rasuli. A b'a fɔ n'i b'a kira, i b'a fɔ ya Abal Qasim, Abal Qasim, ya Rasulallah, ya Nabiy Allah, ya Imam al-Mursalin, ya Rasul Rabbil Alamin, ya Khatim an-Nabiyyin. An'o n'a kana ni aya in, ala dɔnbagaw. Minnu bɛ Ala dɔn dɛ, nka n tɛ e bi a ma. E min yɛrɛ fara dɔnnibagaw kan ka sɔrɔ i tɛ sɛ bɔ. Sɛ hakilintan, yɔrɔ sɛ de ye hakilintan ye, ka sɔrɔ i tɛ sɛ bɔ. Ala dɔnbagaw ko, a ko a tɛ bɛn maa si ka Ala kira wele ni fɛn ye, fɛn min tɛ bonya d'a kan. A tɛ bɛn i k'a wele n'a ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a tɛ bɛn i k'a wele a salen kɔfɛ. I ka ɲininkali tun bɛ yɔrɔ min kan, o y'o ye. Ala kira a ka ɲɛnamaya tuma, a tɛ bɛn i k'a wele ni ko tɔ wɛrɛ ni bonya tɛ. A salen kɔ, a tɛ bɛn i k'a wele dɔ wɛrɛ ni bonya tɛ. Fabi hada, ni nin de ye sa, y'o lamu y'o lamu, maaw b'a dɔn anna man istakhaffa, maa maa n'i ye fɛnyali kɛ bi janabihi, Ala kira kadaraba in, ni maa maa fi fɛnyali kɛ n'a ye sallallahu alaihi wa sallam, fa huwa, anw bolo a tigilama kafiru, o ye kafiri ye, mal'unun, a danganen don, fi duniya, diɲɛ kɔnɔ, wal akhirati, ani lahara. Sɔrɔ n bɛ ka libi libi lajɛ, u bɛ tarawih k'a seli, u bɛ suratul ahzabi kɔnɔ. A ko innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhinan. A y'o fɔ tuma min, a ko walladhina yuzuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. A tilara tun ka sigi innal ladhina yuzuna Allah, a bɛ nafila seli de, a bɛ seli de la dɛ, a seginna kan tun yɔrɔ la, i kan kɔrɔta, minnu b'a a kɔfɛ u k'a mɛn. Maa ma ye Ala kira dɔgɔya kana siga la kafiru, a tigi bɛ se kunangoya kan, o siga kana k'i la. Ni miiri fɛn bɛɛ ye belebeleba fɔ Ala kira ma an ka nin wagati in na, n'u sara i ɲɛ, han, i b'a bɛɛ kalama, a bɛɛ sara ka kunangoya kan. Allahu akbar. فليحذر الذين موكو يلا كل شيء يخالفون ما منو ما فهم يالك تبارك الله يا مركما نهي ناي جيباك علي ناي جيباك رسولي أنا أمريكا على يا مركما والمن ما من على كذا يا مركما واللي أتكلموا يلا كل شيء فتنة كان نوسرة أو يصيبهم عذاب والمن لازم كنوسرة لازم بما دم الله را نام جندو fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye, fɛn bɛɛ sankolo wolonwula la, fɛn bɛɛ dugumakolo wolonwula o ye Ala ta ye. Baati Ala bɛ fɛn dɔn, aw balugu aw bɛ lahala min kɛ, Ala b'a kalama. Don min n'u bɛ danfɛnw lasegin ka taa ale Ala ma, Ala bɛ n'o kibaruya bi maa ni fɛn ye, o ye min baara kabini hɛrɛ ni ɲuman na juguman na. Alahu taala, Ala de ye dɔnni masa ye, bi kulli shay'in, ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Nin ye fɔnkɔɲɔgɔnya farafaralibaga ko fɔ sura ɲɛ man ka don fo n'a kɛra walladina la yad'una ma Allah, o ye n'a bɔr'o la, a bɛɛ lajɛlen Madinɛ ka a bɛɛ manka ye, o kelen pe de ye Madinɛka ye. Aya 77 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye, diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye, arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don, masa ka hɛrɛ cayara, masa min ye farafaralibaga jigin n'o ye kuranɛ ye a ka jɔnkɛ Muhamadu kan, mun kosɔn jɔnkɛ in ka kɛ nadiran, babagalikɛla ye, lil alamina, danfɛn bɛɛ lajɛlen, a jinɛ ni adamaden. Masa min sankolo wolonwula masa ye, masa min ta ye dugumakolo wolonwula masa ye, masa min ta ye wala dan, masa min ma den minɛ, wala min yakun sharikun, jɛɲɔgɔn ma kɛ lahu masa min na a ka mara kɔnɔ, masa min ye fɛn bɛɛ lajɛlen da, faqaddarahu, a y'a latigɛ, taqdiran, latigɛli la. Wa takhadhu aliha, kafiru ye jow minɛ n'a ma kɛ n'Alahu taala ye, jow tɛ se ka foyi da, jow yɛrɛ don, yukhlaquna, adamadenw de b'u dɛsɛ, dona darran, jow tɛ tɔɔrɔ mara, li anfusihim, u yɛrɛ kun ɲɛ, u tɛ nafa mara u yɛrɛ kun ɲɛ, jow tɛ saya mara, wala hayata, u tɛ ɲɛnamaya mara, wala nushura, u tɛ alikama kunni mara. Maaw ko maa minnu kafiriyara ni kuranɛ ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa i ko fɔ nkalon don, Muhamadu y'a tigɛ ka da a yɛrɛ kun fɛ. Kawmu maaw de y'a dɛmɛ ale kuranɛ walafili kan ni maa wɛrɛw ye baati maa nin kuma in fɔbagaw nana doloman ni tɔɲɔni kuma ye o nana ni seerejuguya kuma ye o ma dan o ma o tilara tugun ko asatirul awwal ko fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnenw ka sɔrɔ ziiri dakan de ye kuranɛ ye ni muhamadu y'a sɛbɛn mɔgɔw bolo kuranɛ tumla o b'a kalan ale ye alakira kan sɔgɔma fɛ wasila ani wula fɛ ala ye wala segin ala ko cogo ya muhamadu a f'u ye masa de ye kuranɛ jigin masa min bɛ gundo dɔn sankolo wolonfila la masa min bɛ gundo dɔn dugumakolo wolonfila kɔnɔ i k'a dɔn alahu taala ala kɛra a bari masa ye muminu ye a bɛ hinɛ u la o ma dan o ma ko mali hada rasul mun bɛ nin kira in ye a bɛ dumuni dun a bɛ taama fil aswaqi sugufiyɛw kɔrɔ a mana kɛ n'u kun ye malikɛ jigin ka na muhamadu ma malikɛ in kun na kɛ nadiran bagabagalibaga ye a nɔfɛ walima n'a sɔrɔ n'u ye sanu kɛsu fili ka na d'a ma n'a b'a ka balo ta o la walima ni nakɔforo kun bɛ se ka kɛ a fɛ n'a b'a ka dumuni bɔ minha nakɔforo in na yɛrɛtɔɲinibaw ko aw se ka tugu foyi kɔ aw bɛ ka tugu cɛ dɔ kɔ masahura kɔrɔtɛ maa min jawuli e ka filɛli kɛ cogo min n'u ye nkalon gosi laka ka da i la o filila olu fanga tɛ se sabilan ka taa sira ma bilen masa ka hɛrɛ cayara n'a ye masa min ja a bɛ fɛn kɛ min ka fisa i ye ka tɛmɛ i ye sanu ni nakɔ min fɔ kan n'a ye ala ja a bɛ alijinɛforo d'i ma kɔfolo bɛ boli min tahtiha alijinɛforo minnu jukɔrɔ diɲɛyɔrɔ yan n'a ye ala ja a bɛ sankasow di laka i ma i bɛ sigi o kɔnɔ diɲɛyɔrɔ yan o kuma bila maa kafiriw ye nkalontigɛli kɛ n'alikiyama sanga de ye sayiran tasuma min bɛ adamaden jeni anw y'o labɛn ka bila maa ɲɛ ni maa min ye nkalontigɛli kɛ bisaati n'alikiyama sanga ye tumana min radenw ni jahanama ye kafiriw ye kabini yɔrɔ la bayidin yɔrɔ min ka jan tagayuda u bɛ mɔnɛ kan u b'o mɛn laha jahanama bolo u bɛ kulo kan maa bolo tumana min n'u na kafiriw fili jahanama kɔnɔ yɔrɔ la dayiqa min yɔrɔ ni koronin ye n'u nɔrɔ nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na u bɛ weleli kɛ yen nɔ subura halakili la n'o kɛra malikaw b'a fɔ makaw kana la tad'u aw kana weleli kɛ bi don in na halakili la wahidan min ye halakili kelen ye aw ka wele de kɛ suburan halakiliw la kasira halakili min n'o ka ca ya muhamadu a f'o ye azalika ne filɛ ka bagabagalikan minnu f'aw ye nin ye ani jahanama mankutu min f'aw ye o de ka fisa wa am jannatul khuldi walima dumuni ka alijinɛ foro de ka fisa alijinɛ foro min o ye dal muttaquna o ye min layidu ta ala ye siranya jɔnw ye jannatul khuldi kɛra jazaan o kɛra sara ye lahum muminun ye a kɛra u laban yɔrɔ ye fɛn b'u ye alijinɛ kɔnɔ yasha'una ni ka don ni ye hala kawni o dumuni b'a kɔnɔ kana ni layidu kɛra ala rabbika immaka waadan waadan layidu ye mas'ula min kɛra ɲininkali fɛn ye malikaw b'a ɲininka la wa rabbana silamɛw yɛrɛ b'a rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik i ye kira caman k'i b'a alijinɛ d'an ma i ye min fɔ k'i b'a d'an ma a d'an ma kɛ Allahu akbar e ka dɔn ko suma na anw masa bɛ kafiriw fara fara ɲɔgɔn kan ani fɛn min an b'olu kunu o bɛ ka ju minnu bato min dunillahi n'a ma kɛ ni Alahu taala ye Isa b'o la malikaw b'o la Uzeiru b'o la jinɛw b'o la ni bɛɛ jɔra tuma min fɔ yaqulu ala b'a f'o ma antum yala aw de don adlaltum ibadi aw de ne ka jɔnw lafili haula ni jɔn minnu filɛ walima jɔn ninnu yɛrɛ de dallu u filila sabila ka bɔ siraba n'u yɛrɛ ye n'o kɛra nabila isa ani malikɛ ani uzeiru ani jinɛw b'a fɔ sɛbɛn bɛ alahu taala ye a ma kɛ yanbaghi n'a ka kan anw ye an natakida an ka minɛ min kɛ N'a ma kɛ ni Alahu taala ye kinawuliya a tɛ bɛn an y'an ka teri wɛrɛw minɛ walakin ka taa mata'atahum e de ye kafiri ninnu daamu e y'u fa fɔlɔw daamu f'u nana ɲinɛ zikira wajulikan kɔ wa kanu olu kɛra qawman maaw ye bura maa minnu kɛra maa halakilenw ye n'o kɛra Ala b'i kanto Ala b'i kanto kafiriw ma ko ayiwa ko ayiwa malikaw ni o.